kanubaga bɛɛ lajɛlen fɔlen ninnu wagati in na minnu bɛ k'a lajɛ u ka salon kɔnɔ u ka gabugudaw la a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bisimila aw ka jɛmukan man di kɛnɛ kan ni o ye sex extreme u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ dakun ta a ka nɛgɛjuru sira la a bɛ weleliw kɛ aw ka hakilinataw di o kan ka da tulo kan ka fɔ an ka bi jɛmukan da kun bɛ tali kɛ min o de ye vacances dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa caman bɛ yen u bɛ denmisɛnninw don fɛn caman na walasa k'u la occuper denmisɛnninw fara maa minnu bɛ sanfɛ kalanso la o n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn dɔ ɲɛɲini k'a kɛ vacances kɔnɔna na walasa u kana sigi ten kalo 3 kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna fana na fɛn caman bɛ yen nɔ maaw bɛ ɲinɛ o fana kɔ ni a talenba tɛ ba la an bɛ se k'a fɔ ten Mali jamana kɔnɔ ni o ye invention ye ni ale ye fɛn min bɛ na hakili de baara de don a caman bɛ yen nɔ fana olu jatelenba tɛ mais vacances kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ se ka don o la cogo di ka occuper olu ni ɲɔgɔnnaw fana na cogo di o de ye an ka bi jɛmukan da kun ye sɔɔni n'an bɛna nɛgɛjuru sira labila o fana bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di ne ɲininkali bɛ minnu fana bolo k'a kɛ jɛmukan da kun kan n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi tɛ a la o hukumu kɔnɔna fɛ n'an n'an bɛ ɲɔgɔn bolo ale de ye Jango Sise an n'ale de bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan da kun kan ni ale inventeur ye chercheur fana don i ni ɲantuma Monsieur Sise. Ba bɛɛ ni sɔgɔma. Bɛɛ ye foli minɛ jɛmukan fana la maa dogolen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni dakun fɛn fɛn bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la invention recherche fo ka taa se sanko o n'a ɲɔgɔnna caman ma n'an sera a ma a bɛna walawalali kɛ faamuyaliw fana bɛ sɔrɔ a la an bɛ fo o la kosɛbɛ i ka liberté la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an y'i wele kuma o kuma i bɛ na i bɛ caman ɲɛfɔ an ye jɛmukan da kun kan an bɛ fo o la kosɛbɛ maa caman b'a mɛn invention i yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ye invention yɛrɛ mun de don fɔlɔ yanni an bɛ don dakun kɔnɔ. Ok, bismillahirrahmanirrahim. Me ala fo ka barkada ala ka ameni ni afamali mandi ambela jelema amin ya rabbi ala ka kunya ka dama amin ok ye plan fo mo to am ko ni ma bi bulu ko c'est ni ko invention yimi ambulo bon invention yi balaye ni abe bo armadena mo ni fini be invention ke mais ka invention an b'a fɔ ma ka fɛn kura labɔ minɛn kura n'i ye minɛn kura labɔ sisan minɛn kura in bɔtɔ la fo ka sɔrɔ critère 3 bɛ yen nɔ olu bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minɛn in na ni an b'a fɔ ma a fɔlɔfɔlɔ o ye a ka kɛ fɛn ye maa ma deli ka fɛn min ɲɔgɔn dilan fɔlɔ e de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka dilan o y'a critère fɔlɔ ye filanan il faut que a ka kɛ hakilila baara ye c'est à dire a kana kɛ komi baara don ten tɔ i y'a kɛ mais hakili de bɛ a kɔnɔ hakili de kɛra sababu ye k'a dilan adamaden hakili o ye critère filanan ye critère sabanan il faudrait que a ka se fɛnɛ ka a kɛ à répéter n'importe quoi application industrielle il faudrait que a dilannen kɔfɛ a kan kɛ comme a tɛ se ka dilan tuguni mɔgɔ mana jɔ la kuma o kuma o ka se ka dilan donc a bɛ se ka dilan usine na malgré bɛ se ka dilan donc a kana kɛ fɛn dilanni a dilanna a ma se ka dilan tuguni mais il faudrait que a ka kɛ répétitif ye mɔgɔ ka se ka dilan o même critère saba ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na an b'a fɔ ko i ye fɛn dɔ inventé mais a ma deli k'a kɛ hakilila baara don wa a bɛ se ka reproduit comme on le veut. Mais an bɛ se ka fɔ o la sisan parce que an b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u ye baara dɔ daminɛ dɔw de b'a lase min y'a lase o tɛ se ka wele inventeur ya. Non o tɛ se ka lase parce que baara ninnu ni i ko ka lase ni fɛn inventeur ka ban ka fɔ ko nin critère 3 ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ donc an b'a a tɔgɔ di maa min ye o critère 3 ta ka o kɛ. Mais ni malgré nana o kɔfɛ ka dɔ fara kan ou bien ka lase améliorer o tɛ inventeur de tuguni an b'a fɔ o ma ko innovateur o y'a innové de i n'a fɔ mɔgɔ min ye caméra dilan sisan a dilan tuma i b'a sɔrɔ noir blanc de tun don donc caméra o y'an ka baarakɛminɛn yan nɔ donc noir blanc de tun don donc min y'a créé an b'a fɔ o de ye caméra inventé mais taalen ɲɛfɛ dɔ fana tila tuguni ka minɛn wɛrɛw k'a la pour que a ka kɛ couleur ba ye donc mɔgɔ minnu nana couleur don a kɔnɔ olu ma caméra inventé olu nana caméra amélioré de donc u ye baara min kɛ an b'a fɔ ma ko innovation donc a bɛ ten tɔ de. A faamuna. Ok. An b'a mɛn fɛnɛ ko start-up danfara jumɛn de bɛ start-up ni invention cɛ.
bon o bɛ minɛn dɔ de kɔnɔ an b'a fɔ minnu ma ko dɔnniya bolofaraw parce que ne bɛ nin organisation fila de kɔnɔ start-up ninnu ye inventaire ka numérique mɔgɔw ka langage de o min bɛ informatique kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko le numérique mais invention o y'a bɛɛ lajɛlen de ye a bɛɛ lajɛlen de bɛ invention kɔnɔ invention bɛ domaine min kɔnɔ i b'a sɔrɔ olu tilalen bɛ jɛkulu 4 ye n'an b'a fɔ ma maa minnu bɛ invention kɛ maa minnu bɛ recherche kɛ maa minnu bɛ découverte kɛ ani maa minnu bɛ innovation kɛ donc olu ta dama jɛkulu ye u ka baarakɛ bolo fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o baara kɛcogo la mais ni nana numérique kɔnɔ o fana invention fana branche suguya dɔ ye mais olu fana tilalen don groupe 5 de o groupe 5 kɔnɔna na maa min bɛ bɔ ni fɛn kura ye o bɛ baara kɛ cadre dɔ de kɔnɔ an b'a fɔ ma ko Fab Lab laboratoire de fabrication olu de Fab Lab ye n'a y'a mɛn ko Fab Lab dɔrɔn o kɔrɔ ko laboratoire dɔ de don ale de bɛ fabrication kɛ ale de bɛ ɲinini kɛ hakili la ka fɛnw dilan donc n'ale ye fɛn dilan sisan donc mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ a b'a fɔ ma bon maintenant ne ye dɔnniya dɔ labɔ sisan bon n b'a di e ma i ka baara k'a la bon o baarakɛla olu ye maa fila ye maa min bɛ a ka ci la a ka dɔnniya faamuya k'a jɛnsɛn mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko ma ko karamɔgɔ olu ye karamɔgɔw de karamɔgɔw filɛ nin ye olu ma fɛn dilan mais olu bɛ dɔ de ka hakili ta k'o di mɔgɔw ma olu ye faites-le vous-même mais ani maa minnu fana bɛ o dɔnniyaw ta ka baara kɛ o la an b'a fɔ ma c'est-à-dire en un mot olu ye a cikɛlaw ye o cikɛlaw de kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ start-up ninnu de kɔnɔ c'est-à-dire u ma fɛn créer mais a bɛ se ka fɔ u y'a créer a bɛ se ka kɛ u m'a créer mais u ye numérique dɔnni de ta ka a kɛ baarakɛminɛn ye donc an b'a fɔ olu ma ko start-up bon o start-up mais an b'a fɔ ma ko faites-le vous-même ou bien on se débrouille. Donc faites-le vous-même au moment de connaissances partagées, mais on se débrouille même bata kake barakelen. Donc c'est mes téléphones créés 6 ans, communication dans le camp. Donc à créer au téléphone ta ka barakele ka la mini ne ka folie tekele. Donc informatique be au chocolat. Donc fin tellement be créé, mais il va se d'abord mi kama ko ka ko il va se hakil nangere bisi ka bo kono abot mo gere nya mini do tekele. Donc même ngo olu barake am fo ma ko le start-up. Mais fene mo mu be no ni u marqué no ni fene ni fen chama be no ina fo application no am se ka fo kulu fene inventaire ya bon application de numérique kono mais marqué oui o be ko mi inventaire ka start-up c'est ni il produit inventé ça am fo dans l'invention et il mena invention ke iba di dorima aka la bara mamin be ala bara iba so ale be a jaka kan bon ale a jaka donc ale be bara keni cadre min gonay ani seri ni abe logo do siga kan ka ke a to la bara e fuma ka marqué donc o marqué be ale to la mais o so mami invention que soit ay a licence ferima ou bien ina a régler ka bara ke mo fait donc au début c'est ka bara donc il y a pas dans le jargon, il n'y a pas de produit sans inventaire. Pour le fouetter, non, ni ma créé. Donc, il n'y a pas d'usine finité, non, ni publicité. Il était usine sciée, ni gastro produit, à base de produit. Donc, il était un fenêtre barakono, ni usine finité. Donc, il va se en cadre qu'on a inventaire de beni be lawli inventaire de beni hakli beni produit beni usine beni employé donc nous be bo inventaire ka idée de kono il tera télé de la vie il a fallu que d'autres gars télé imaginer pour que usine de télé ka créé barakela ka kono pour usine télé ka soula mo ka ça ni fere que la doka marque bala ainsi de suite mais que ça soit Samsung que ça soit n'importe quelle marque il va se atlana d'autres gars idée là donc aller de premier ça à la bo auto be femme be barake aller to la ça au be atonode
donc an b'a fɔ ma olu de marqué de donc n'i y'a dilan sisan karisa ye biki dilan baga ye jɔn biki créé ale bɛ yen maintenant e y'a dilan nin cogo la nin y'a dilan cogo la nin y'a dilan i b'a sɔrɔ bɛɛ ka licence b'i bolo mais i bɛ seede min don i ka baara la i b'a kɛ ka ɲɛ cogoya min na donc o de bɛ i ka fɛn sanni teliya mɔgɔw bolo o de b'a kodiya mɔgɔw ye en fonction de la qualité i bɛ qualité min k'a la fo ni mɔgɔw b'a ko funu voilà mais e yɛrɛ hakili la o denmisɛnninw ale ni sifinnakaw jeunesse u bɛ se k'u occuper nin fɛn ninnu na cogo di congé in kɔnɔna na walasa ka dɔ fara u ka dɔnniya kan min fana ni kalan tɛ kelen. bon i b'a dɔn nin fɛn in an bɛ se k'a fɔ a dɔnniba tɛ an ka jamana in kɔnɔ ten kosɛbɛ a ka sɔrɔ gouvernement ye service so de dayɛlɛ voilà kuma tɛ mɔgɔw t'a dɔn de bon mɔgɔ fɛn caman bɛ yen mɔgɔw b'u dɔn n'a fɔ ko bunda droit d'auteur mɔgɔ caman bɛ droit d'auteur parce que ça c'est la musique i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ intéressé o la mais n'a fɔra ko inventaire u t'u dɔn alors que ninnu bɛɛ bɛ soba kelen de kɔnɔ n'an k'o ma ko propriété intellectuelle. Donc nous tout ce qui est artistique et culturel on veut bunda ka bolo kan mais tout ce qui est matériel on veut semapi ka bolo kan mais ni bara sauf là ni bébé o apika ya maria de kono nango ko propriété intellectuelle donc maintenant nous be barake nan nganye amma faut toujours en fait ka soba be non gouvernement ka fanfela la ni o semapi faut semapi aller de ni sinime inventaire la façadima bon inventaire de ma fene olu fene kan so be no nango mako ampet ni association malienne pour la promotion de la recherche des inventions et innovations technologiques ni est présent actuellement donc bara flavi de niveau divin est-ce que denjonu bi se ka tani baraka an ba fo minna an la ni o rede denjonu ka don an be o bi se ka don an ga bara en kono turamina kalanta sira fɛ baaraɲɔgɔnya ta sira fɛ comment est-ce que o bɛ se ka don o de la an b'a fɔ mɔgɔ caman ye bon ko invention c'est vrai invention a école tɛ yen ni k'i bɛ kalan kɛ yɔrɔ min na pour devenir un inventeur non kalan tɛ yen o école tɛ yen voilà kalan école tɛ yen nɔ i bɛ kɛ se ka école min kɛ k'a fɔ k'i bɛ bɔ ka kɛ inventeur ye non mais i b'a sɔrɔ école dɔw bɛ yen nɔ olu faveur b'i bolo ka kɛ inventaire o kɔnɔ notamment les écoles techniques ni école technique ninnu kɛ a ka ca ala fɛ i bɛ se ka don invention cadre kɔnɔ o la parce que i bɛ bɔ fɛn caman kɔnɔ parce que les inventions même c'est purement technique donc n'i donna o kɔnɔna na i bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama donc o école nin an ka baarakɛ yɔrɔ la an bɛ ka fɛn dɔ ɲini sisan comment est-ce que an bɛ se écoledenw ma an y'a dɔgɔda salon mais ala y'a kɛ an ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara latɛmɛ mais an b'a fɛ ka taa se écoleso de la école technique la ka ɲɛfɔli kɛ u ye pour que u k'a dɔn invention ye mun ye adamadenya yɛrɛ kɔnɔ invention ye mun ye an ka jamana yala an ka hakɛ invention na mun ye an ye mun de kɛ inventaire bɛ mali la yan nɔ ka ca ni kɛmɛ an bɛ se k'a fɔ a bɛ ba kelen bɔ mais u ladɔnni tɛ donc u dun ye fɛn minnu ladɔnna diɲɛ bɛɛ kɔnɔ f'u ye médaille ta extérieur la mali invention caman bɛ yen nɔ minnu ye prix ta mali kɔnɔ ka taa Afrique jɔnjɔn na ka taa diɲɛ soba min bɛ Genève invention kunna ka taa médaille d'or ta yen mais hali bi o mɔgɔw ladɔnni tɛ jamana kɔnɔ ten kosɛbɛ surtout sifinnakaw donc est-ce que anw de kan ka wuli ka se olu ma ka ɲɛfɔli k'u ye u bɛ se ka na an lasɔrɔ cogo min na k'i intéresser an ka baara in na d'habitude an bɛ salon de organiser gouvernement bɛ salon organiser chaque 2 ans n'an b'a fɔ ma ko salon national des inventions et innovations technologiques an bɛ wele bila an ka dɔnniyaw bɛɛ ma mais salon ninnu jeunesse b'a intéressé olu la ka sɔrɔ aw ma se école la ka taa ɲɛfɔ u bɛ na mais an ka laɲini ye hali bi an sago ko minnu bɛɛ kana don a kɔnɔ olu tɛ don a la donc raison pour laquelle an b'a fɛ ka se école ma ni ala y'a jira an si la ka école t'a kɔnɔ école technique ninnu an bɛ wuli ka se olu bɛɛ ma ka ɲɛfɔli k'u ye
invention kan invention mais a bɛ sɔrɔ cadre jumɛn kɔnɔ i bɛ se ka nafa jumɛn sɔrɔ invention na invention minnu kɛra Mali la aw k'a ɲini k'a dɔn invention minnu kɛra a bɛ se ka aw nafa cogo min na aw ka se k'i intéresser a la parce que invention caman bɛ yen nɔ n'i taara CMAP la bi i b'a sɔrɔ invention caman bɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ se ka taa ta ka baara k'a la mais u t'a dɔn k'a bɛ yen o ye hali hakilina baaraw de don invention dun fana waati de b'a la n'i y'a kɛ peut-être san mugan fɔlɔ na i b'a sɔrɔ inventaire bɛ se ka protéger n'i ko k'i b'a minɛ ka baara k'a la i bɛ musaka min tɛ k'a la bɛnkan dɔ bɛ kɛ i ni inventaire cɛ pour que k'i ka a ka hakili ta ka baara k'a la mais ni o san mugan tɛmɛna i b'a sɔrɔ an b'a fɔ ma k'a bila domaine public la bɛɛ bɛ se ka taa ka baara k'a la k'a sɔrɔ i ma yamaruya ɲini a tigi fɛ o bɛ yen nɔ donc o ye ɲɛfɔli yɛrɛ ka. mais ni san mugan tɛmɛna sisan nɔ dɔ bɛ di fɛn inventaire ma ka sɔrɔ k'a bila. non c'est-à-dire ni san mugan in kɔnɔna na o y'ale ka période de garantie de donc ni mɔgɔ b'a fɛ ka utiliser o wagati la i bɛ dɔ de sara ka a kɔfɛ a k'a d'i ma mais ni san mugan tɛmɛna a tɛ se ka i imposer tuguni ka fɔ karisa kana maga la parce que dɔnniya min don sariya de taara diɲɛ mɔgɔw fɛ k'a fɔ ko ni san mugan in sera donc i bɛ i ka dɔnniya di diɲɛ ma diɲɛ ka baara kɛ n'a ye donc bɛɛ bɛnn'o kan an kelen tɛ se ka fɔ k'an b'an sen b'o la n'i b'a fɛ kɛ o b'o la o convention fana bɛ yen nɔ i sera ɲɛfɛ olu b'o ɲɛf'i ye comment est-ce que i bɛ se ka i bolo to a kan permanemment mɔgɔ kana maga la o fana condition bɛ yen mais san mugan de kɔni ye a base ye n'i ye san mugan tɛmɛna donc bɛɛ sago b'a la bɛɛ bɛ se ka kɛ. a faamuna mais i ka kumaw la sisan i y'a jira k'a fɔ école tɛ yen nɔ organisation o de bɛ yen nɔ pour que ka adhérer mais ni a ka di sifinnaka minnu ye surtout congé yɛrɛ kɔnɔna na yalima aw delila k'a ɲɛɲini parce que i y'a jira k'a fɔ ko vacances de congé mana ta de a bɛna laɲini ka taa école technique la ka kɛ mais minnu bɛ yen nɔ sisan n'u bɛ fɛ k'u yɛrɛ la occuper a domaine ninnu ni a recherche ninnu na o ressources olu bɛ sɔrɔ cogo di. voilà ni sisan nɔ denmisɛnnin kunna ni ninnu b'a fɛ ka faamuyali sɔrɔ ni invention na service da fila de bɛ yen nɔ kelen o gouvernement ta ye ni an b'a fɔ ma ko CMAP ale filɛ an bɛ AC 2000 la donc n'i taara yen nɔ i b'a fɛ ka mun de kɛ i ye fɛn dɔ de mɛn i b'a fɛ k'o baara kɛ o la wa ou bien i b'a fɛ ka fɛn dɔ de créer wa o bɛ yen comme n'i sera anw fana fɛ yen nɔ anw fana bɛ se k'i ni mɔgɔw bila ɲɔgɔn bolo i ni minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye invention cadre ye o fana kɔfɛ tuguni an bɛ ka labɛn kɛ ka salon dɔ organiser nin vacances in kɔnɔ pour que an ka se ka bɛɛ lajɛlen wele an kana ka na an ka kɔrɔlen an ka dɔnta segu ni dɔnko yɛrɛ ɲɔgɔn na parce que i bɛ kelen f'i ye Mali kɔnɔ o tɛ Mali dɔrɔn de o diɲɛ bɛɛ de jamanaw bɛ ɲɔgɔn dan ni dɔnniya de kosɛbɛ n'i ko k'a fɔ ko nin jamana développé don ka taa nin jamana kan dɔ wɛrɛ tɛ dɔnniya de dɔn i ka dugu jukɔrɔ fɛn a ɲɛna cogo cogo ni hakili tɛ yen nɔ min bɛ se ka labaara a tɛ nafa comme tu le veux donc an kan ka dɔnniya bila fɛn bɛɛ sanfɛ an bɛ ɲɔgɔn dan ni dɔnniya de o kɔnɔna na an ka jate la jamana ka kan ka don sifinnakaw la kosɛbɛ kosɛbɛ pour que u ka dɔnniya u ka se ka a don ba la o de la an n'u bɛ baara la ɲɔgɔn bolo u b'an dɛmɛ gouvernement bɛ dɛmɛ caman kɛ anw ye pour que an ka se ka nin baara ninnu kɛ ka ɲa an ka laɲini o kɔnɔna na an bolo sisan ekɔlidenw u bɛ ka kalan kɛ u tɛ nin fɛn ninnu dɔn minnu bɛ a to sisan nɔ u bɛ se k'i intéresser a la donc an ka laɲini dɔ de ye k'a fɔ Mali école technique bɛɛ an ka se ka Fab Lab créer a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yɔrɔ min b'a to denmisɛnninw bɛ se k'i bolo ɲɛnajɛ technique la ka fɛnw créer pratique la donc ni Fab Lab créer la a bɛ se ka kɛ courage sababu don dɔ dɔ bɛ bɔ ni dɔnniya dɔ ye min bɛ se ka diɲɛ bɛɛ labɔ donc o ye Fab Lab ninnu avantage i n'a fɔ inventaire ka cadre an bɛ salon min fana organiser la yen salon fana de b'a to an bɛ Mali dɔnniyaw bɛɛ sama ka na parce que dɔnniya bɛɛ tilalen don nin bunda damadamanin ni ɲɔgɔn cɛ ni danna dans le domaine de la médecine que ça soit la médecine humaine ou bien animale olu bɛ recherche bɛ u ka dɔnniya u b'u ka so kɔnɔ
ni nana dans le domaine de l'artisanat olu fana u bɛ an bɛ depuis kunu an bɛ daba dilan an bɛ kolon dilan an bɛ muru dilan bon ninnu bɛ objet de dɔ de y'a créé mais i b'a sɔrɔ depuis an sigira ni sariya ninnu nana tuma min na o y'a sɔrɔ nin fɛnw caman bɛ yen mais a dɔnnen tɛ bi bi in na jɔn ye muru créé a dɔnnen tɛ nka ni ne b'a fɛ k'a fɔ ko ne bɛ muru ta ko k'o kɛ n tɔgɔ la yɔrɔ kuma bɛ yen nɔ donc i bɛ se soba kɔnɔ u bɛ ɲɛfɔli k'i ye n'i ko k'i bɛ fɛn fɛn créer i bɛ an tɛ mɔgɔ si bali kana n'i ka hakilina ye mais n'i y'i ka hakilina ta ka na donc gafiba dɔ de bɛ yen nɔ u b'a lajɛ o kɔnɔ min ka sɔrɔ nin fɛn in ladɔnnen tɛ fɔlɔ n'a ladɔnnen tɛ a karisa i nana ni nin ye karisa delila ka bɔ ni nin ye nin san na donc a y'i kɔn nin ye a man kan bilen e kana ni o fɛn kelen tuguni donc mais n'i ma se yen nɔ a bɛ kɛ ɲɛna komi fɛn dɔ bɛ yen nɔ o dɔɔnin don ka sɔrɔ a dɔɔnin tɛ donc o de la an b'a ye ni bɛɛ kana ni a ka hakilina ye dɔnniya ka ca an ka jamana kɔnɔ surtout an bɛ dɔnniya min yela n'o ye furakɛli ta fanfɛla ye farafin furaw an y'a ye a remarqué médecine traditionnelle kɔnɔna na depuis tubabu nana an ka fɔlɔmɔgɔw bɛɛ mɔgɔw furakɛ kɔsa in na mali ye janjɔnba de sɔrɔ a la n t'a dɔn n'i y'a mɛn ni o ye an ye fura dɔ tigiya minɛ n'o ye balenko siro ye o n'a ɲɔgɔnna caman olu kɛra sababu ye k'a dɔn ko an ka jamana ni dɔnniya dɔ tun bɛ yen kunun furakɛli la min tɛ nin ye o kɛra mali ta ye i komi e yɛrɛ sigilen filɛ nin sisan bɔgɔla min b'e la bɔgɔla in o fana jango fana dira an ma o wagatini kelen na min na k'a dɔn ko bɔgɔla fana ye mali ta de don donc o dɔnni minnu bɛ an ka so kɔnɔ ni an tɛ ka olu don ba la donc jamana ye fɛɛrɛ kɛ pour que ka a titiri di mali ma a ka dɔn doro naba diɲɛ bɛɛ ka dɔn ko bɔgɔla ye mali ta de a nafa ka bon mais a fɛn ninnu fana filɛ i ka kuma latigɛ tɛ ni u fɛnw donna ba la k'u lakodɔn k'a fɔ ko nin y'an yɛrɛ tɛ mais i b'a sɔrɔ o fɛn sugu de prix ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ kan mun de la o bɛ kɛ bon o ye industrie ta fanfɛla ye par exemple mɔgɔ min bɛ fɛn dilan a bolo la i b'a sɔrɔ a bɛ effort min kɛ a b'o de valeur fara kan mais maa min b'a dilan à l'industrie i b'a sɔrɔ industrie b'a caman dilan ɲɔgɔn fɛ donc a tɛ o sɔn effort b'a kɛ ka produit dilan donc o tɛ an ka fɛnw dɔrɔn o ye produit bɛɛ de tous les produits tout ce qui est fait de façon manuelle i b'a ye force min b'o la ka tɛmɛ o la o ye fɛngɛ n'a kɛcogoya de mais an ka jamana kɔnɔ sisan pour que u bɛ la dɔn an ka musokɔrɔbaw bɛ den furakɛ kɛ u bɛ kungo yiri dɔn kosɛbɛ ils savent que nin yiri a bɛ se ka nin bana furakɛ u b'a dɔn ko nin ji a bɛ se ka nin bana furakɛ u b'a dɔn nin dili bɛ se ka nin ta donc u bɛ yiri dɔn u ye banaw furakɛ n'a ye a bɛ se k'a kɛ an bɛ ɲɔgɔn dan peut-être sɛgɛsɛgɛli ta fanfɛla la ka dɔn bana min filɛ nin ye ni bana de ye nin ye wa nin mɔgɔ bɛ se hakili bɛ se ka ɲɔgɔn sɔsɔ bana yɛrɛ natiri kɛcogo la mais ni a dɔnna ko sɔgɔsɔgɔ yɛrɛ de b'i la u b'a dɔn ko nin fura in de bɛ se ka nin sɔgɔsɔgɔ furakɛ a ka ca ala fɛ o b'o kɛ donc an ka jamana ye olu ta k'olu don ba la ka soba dɔ dayɛlɛ olu tɔgɔ la ni olu ɲɛsin bɛ farafin furakɛlaw ma olu fana bɛna ka na u ka fura u b'o tester nɔ k'o fana bila valeur la donc pour dire que o y'an ka dɔnni source dɔ ye an ka ekɔlisoba ninnu na i n'a fɔ école de médecine ni IPR ninnu ni donc i b'a sɔrɔ recherche bɛ ka kɛ yen nɔ olu fana bɛ ka na u ka jaabi ta olu fana b'o valider ka na olu bila an ka kanɛti kɔnɔ an ka dɔnni so kɔnɔ donc an bɛ ka nin fɛn fɛn ta nin ye a dɔw bɛ yen nɔ an bɛ nin kɛla degun kunu mɛ a dɔnni t'an tɔgɔ la donc faut que an ka fɛɛrɛ de kɛ ka dɔn bi-bi in na kungo kɔnɔ an ye fura minnu n'o b'an tɔgɔ la o ka kan ta ye donc mɔgɔw ka bɔ n'a ye dɔɔni-dɔɔni ka na a bila a kɛnɛ kan u ka u yɛrɛ intéressé a la an bɛ dabaw dilan an bɛ fɛn caman dilan objet la donc an tɛ minnu yɛrɛ utilité dɔn mais a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ wɛrɛ bɛna ta e kɔfɛ mais n'i m'a sɛbɛn ni e taara don min na o dɔnniya talen don donc an bɛ mɔgɔw invité u kana ni dɔnniya ka sɛbɛn effectivement a caman sara ni dɔnniya ye ten u ye dɔnniyabaw kɛ kunun
mais u m'a sɛbɛn bon a dira minnu ma an ma don min intéressé a la bon an ka dɔnniya caman tununa ten bon don dɔ la dɔ bɛna bɔ o kan ka sɔrɔ kunun i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔw kɛ donc a ma kɛ fɛn ye il faudrait que mɔgɔw ka bɔ ni u ka dɔnniya u kana yɛrɛ soba kɔnɔ k'a sɛbɛn k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bila gafe kɔnɔ u ni hakɛ min bɛ ka kan jamana b'o ɲini k'o d'u ma bon jamanadenw fana ka lafiya bɛ min kɔnɔ o fana ka kɛ jamanadenw ye parce que ni ala ye dɔnniya kalifa i la a y'a d'i ma de ko i ka adamadenw mago ɲɛ n'a ye ni dɔnniya ta ka da a k'i kelen ta ye i ma mɔgɔ servir la nafa tɛ k'a dɔnniya la e mana taa dɔnniya la o kɛra a tiɲɛlen donc dɔnniya ninnu kan k'a labɔ so kɔnɔ o contexte kan. A faamuna. An ka culture ta fanfɛla fɛnɛ la o yalima invention a évoluera wa parce que an bɛ se k'a fɔ gɔni o ye invention ye o y'an ka domaine kura o ye invention ye ani fana ani bala caman bɛ yen o bɛɛ ye olu kɔnɔna ye mais yalima an bɛ se k'a fɔ k'a évoluera wa walasa a fana ka kɛ sababu ye sifinnakaw ka u intéressé a la ka yɛlɛma u fana ka hakilina yɛlɛma don a la walasa o fana bɛ se ka kɛ baara sɔrɔda dɔ ye an ka jamana ma. o misali ye min ye n'i y'a jateminɛ bibi in na fɔlɔ jeliw tun bɛ dilan ni produit minnu ye bɛnkangolo ni critique donc an ye fɛn caman dilan an y'a ye sisan nɔ tubabuw bɛ ka na an ka minɛnw ta ka forme ta ka taa dilan à l'industrie donc n'u nana n'a ye a bɛ komi état mais état tɛ mais anw minnu fɛ yan nɔ anw minnu mɔkɛ kɛra sababu ye k'a créer donc il faudrait que anw de k'a bila an de kan ka an sinsin a kan k'a dilan ka papier k'a la a ka kɛ an ta ye donc maa minnu bɛ o cadre kɔnɔ a kɛra artisan ka cadre ye o a kɛra médecine ka cadre ye o a kɛra chercheur ka cadre donc nin bɛɛ de ka kan ka wuli ka se an ka soba la CMAP la ka u bɛ ɲɛfɔli k'u ye u bɛ se ka produit ninnu ladon ba la cogoya min na pour que a ka kɛ jamana ta ye jamanadenw ka nafa sɔrɔ a la donc CMAP bɛ o kama an fana sigilen bɛ o de kama. A faamuna yanni an ka nɛgɛjuru sira labila kanubagaw ye an bɛ nin ɲininkali in kɛ fɛnɛ yalima a fɛn an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na ko bi invention bɛ se ka kɛ sababu ye kɛra sababu ye ka sɔrɔ ladon an ka jamana kɔnɔ parce que an b'a ye k'a fɔ a kuma yɛrɛ tɛ fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u t'a fɛn dɔn wa ni invention ko kuma fɔra dɔrɔn an hakili bɛ taa tubabu fɛn ninnu de la télé ninnu ni radio ninnu mais an bɛ ɲina an yɛrɛ ka fɛn kɔrɔ kan an ka maakɔrɔw ye minnu dilan i n'a fɔ i y'a fɔ daba ninnu ni muru ani gɔni ninnu n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ se ka fɔ a kɛra sababu ye ka sɔrɔ ladon an ka jamana kɔnɔ. Voilà, il y a kuma fɔra la question même s'adresse au ministère de l'industrie et de l'économie parce que n'i y'a bɛ adressé o la olu de bɛ jamana nafasɔrɔ siraw dɔn olu de bɛ b'a dɔn a baaraw la olu depuis secteur min créera Mali la le Mali est membre de l'OAPI depuis sa création mais CMAP ça existe il y a bientôt 30 ans et l'AMPLIT c'est depuis 93 depuis le professeur Koumaré au pays donc n'i y'a jateminɛ nin baara in bɛɛ tun bɛ kɛ ministère de l'industrie la fɔlɔ an bɛ se ka nafa sɔrɔ an ka fɛnw na cogo di Mali ye fɛn caman créer min kɛra sababu ye ka nafa ladon an ka économie na invention caman de bɛ yen nɔ bon ni dɔ tɔgɔ fɔ c'est pour faire la promotion mais n'i taara bi CMAP la i b'a sɔrɔ sur le plan national fɛn caman créera Mali la qui ont fait l'objet vraiment de grand succès et si je prends l'exemple sur moi-même ni fɛn dɔ créer ma première invention en 2005 a ye gɛlɛya caman ta ka bɔ mɔgɔw kan ji gɛlɛya la a kɛra sababu ye ka formule améliorer ka jamanadenw kunnafoni gɛlɛya fɛn min bɛ mɔgɔw kan jinɔgɔ ko la pour que jinɔgɔ kana kɛ an bolo kɔlɔlɔ bilen bon ni nin ɲɔgɔnna caman de bɛ yen nɔ ba kelen minnu ye baara kɛ ten tɔ ni exemple ta mɔgɔ ye biriki hasi kɛlɛla yan nɔ Gawusu bolo un exemple comme vous voulez o ye prix min sɔrɔ Mali la
a ye prix min sɔrɔ kɔfɛ a ta a ye marché min sɔrɔ a la o bɔra bɛɛ kalama mais dɔw fana bɛ yen nɔ tellement que a ka ɲi mɔgɔ bɛ siran ɲɛ c'est-à-dire le fait que c'est tellement c'est bon à m'a dit de ça c'est le cas de truc de vote mais prita malila caprita salon africain caprita salon international mais pour le moment niveau qui va utiliser est-ce qu'il avait pas intéressé parce que comme il y a misana ko ka vote nikoya jamana kono gela kana do la les résultats soient transparents donc on a inventeur de no aller une machine créée ka à quel point que jamana parce vote mana que là on a ta utiliser mais malheureusement pour que machine gagne la valeur là il faudrait que nous devons voter organisé qui intéressé à la mais malheureusement nous intéressé à la machine qu'on créera ça fait bientôt plus de 20 ans mais à Marseille en valeur il n'a pas pu l'utiliser au cas où il y a d'autres borani ayi mali kono ketana ko fela la do borani kana donc on fait ga non pino on financement jusqu'à présent ka au cas pour vivre sur le marché pourquoi parce que deux phénomènes de mai hakilna soro faut ka demander de même il permettait qu'à pourvivre n'a pas donc gouvernement a en demain au cadre de ka fond de blé donc chaque année budget war dotre ka outla chercher une inventaire pour que une création que ou ka se ka adon dala ka se ka barakene mais là bon doya soro mais mima soro de kacha donc invention tellement bien non qui sont bloqués aujourd'hui parce que vraiment ils n'ont pas de moyens pour que ka abla tamando de fo ko alini u ya ke il n'y a pas de moyens pour le cas wa kilita di do fana mo ka ke wa ka parce que et à trop voilà sinon ka invention tellement la invention tellement mal là on de la débat qu'on comprenne la différence entre les couches invention ni innovation ni recherche ni découverte ni baraka halika denwa daga mais ni na numérique kono numérique fina ta da langage de amesra mi photo parce que numérique ka gli ama ko kuma ba abawlo mais numérique ba fana ba do donc avec les choses qu'on va tenir donc on a tout n'est pas permis dans le domaine du numérique en nous à Kono où on est affilié à beaucoup d'associations nationales et internationales ama donc maintenant dongo am débat scientifique là dongo il est quoi donc ni ala je ne peut pas attaquer que faire des dongo à une Robi donc Nima a utilisé le gouvernement est dans sérieux concernant ka dans ka défendre là nous le là à qu'on restaurant parce que le fin là avec fin de ici internet donc et quand il était là avec ka ce qui n'est pas du tout recommandé amen nga jur sira la black kan ba fene ka wuli like ku hakilla tawdi ni ngal be minu bulu ka ke nam sega munu jabi bacitala nga jur sira ba nan bi ko ton saba bi ko ton tele bioro cheki bi ko ton fla afan hakilla tay jumay anga jam kanda kunka ni odi invention na fara ko invention femunu iyara hakilina ibe odi lawaliya ko labara ni abe soro anga fen chamana ya no bi ni antika afen tabala adun na faka bon ko sebe shifina ka o fu kata se demsen fitinuma u be se ka la allo alhamdulillah ito ko ni jam ka wala ka bem ande kay na la mini bela de le foto la yakina jwa zo ka ta ko jara ko se ba me fu kai kau kira mo ko fere ka wole bi ambe kai na lamini bela jelen funi watina allo
k'a fɔ aw ɲɛna mɔgɔ vacances kɔnɔna na aw bɛ se ka a baara in ni o ye invention ye ka a kɛ aw ka baara ye. Allo. Assalamu Waalaikum salam. Tɔgɔ duman jamu duman k'a wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Ami Maba ka bɔ Wali Diaba mara la. An b'i fo Wali. I hakili la jumɛn an ka jamukan dakun kan? Ala tiɲɛ na kiribati a bɛ hakili la kosɛbɛ wallahi. Wa jugu bɛ ka taa se ka tɛmɛ kiribati la. Aha, an b'i fo. An bɛ an ka karamɔgɔ ka ni Madame Hajara. A ye foli minɛ. Bari yɛrɛ ko. A ye foli minɛ. Cɛkɔrɔba min kɛlɛ ka kɛlɛ foli min wallahi tiɲɛ na aw ka kuma na a bɛ ka hakili to kosɛbɛ Ala ka jiri bɛɛ baara la. Amina rabi a ye foli minɛ a tulo b'i la. Ala ka jamana ni basigi an bɛ dugawu kɛ an ka Mali kɔnɔ Ala k'a sumaya. Ami ami. Ala ka jisuma k'a fura ye. Amina rabi. Aw foli bɛ dan tɛ foli minɛ ne ta ye foli ye. O diyara n ye kosɛbɛ i foli nin wagati in na Sumayila. I ni ce i ka weleli la. Ala k'aw bɛɛ bɛɛ lajɛlen minɛ. Allo. Aw kana décourager weleli la minnu b'an wele n'u t'an sɔrɔ. N'a y'an sɔrɔ fana bɔ mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa m'aw kumakanw mɛn ka ɲɛ. Allo. Ni a fɔra ko invention fɛn caman b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka maakɔrɔw olu tun bɛ fɛn minnu. Allo. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'a wele ka bɔ min? Lamusa Sisuma ka bɔ Buguni. Allo. Lamusa Sisuma ka bɔ Buguni. An b'i fo kosɛbɛ i folen don bɛɛ o ye ne yɛrɛ bɛɛ ka Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la nin wagati in na. Foli bɛɛ la nin. I hakilina ye jumɛn an ka jamukan dakun kan bi? An bɔra ka jamukan lamɛn. An ye faamuyali caman sɔrɔ a kunnafoniw kɔnɔ. O diyara an ye kosɛbɛ. An bɛ ka foli bila yɛrɛ. N ye foli minɛ. A bɛ baara min na Ala k'o dɛmɛ bada. Amina rabi. Ala ka tijani ni kɛnɛya d'an ma. Ami ami. Ala ka karamɔgɔ yɛrɛ d'an bɛɛ. Amina rabi. Ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. I Sisuma. Nse. Sisuma ka bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na Buguni Kucala Côte d'Ivoire u bɛɛ lajɛlen folen don. Allo. An b'o de fɔ aw kana décourager weleli la aw timinadiya weleli la n'a y'a sɔrɔ aw ka hakilinataw di walima ni ɲininkali bɛ minnu fana bolo k'a kɛ dakun kan n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la. Allo. An b'o de fɔ numéro bamanankan na 97 91 62 invention vacances kɔnɔna na nafa min bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen nɔ ni fɛn caman b'u bolo a baara kɛlenw b'u bolo walima hakilinaw bɛ u la n'u bɛ fɛ k'a lawaleya. Allo. An bɛ kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo halisa an bɛ to ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔna na. Maa minnu bɛ yen nɔ sisan tɔ i ka kuma la i y'a jira k'a fɔ hakilinaw b'u la mais u bɛ siran ka taa a fɛnw kɛ mais ni olu sera aw ma a bɛ se ka ɲɛnabɔ mais i n'a fɔ i ko ko u bɛ se ka taa i ye yɔrɔ minnu tɔgɔ fɔ u bɛ se ka taa yen nɔ fɛnɛ ka taa u ka hakilinaw labaara yen nɔ mais ni u taara yen nɔ yalima gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la walima fana n'u taara yen nɔ k'u bɛ taa u ka baaraw kɛ ni a baaraw fɛnna parce que an b'a ye k'a fɔ hali wagati dɔw la compétition bɛ kɛ k'a jira k'a fɔ mɔgɔ minnu ni mɔgɔ minnu ka baarakɛtaw ɲinana ka dɔ d'u ma walasa u bɛ se k'a fɛ i bɛ se ka jumɛn fana fɔ o yɔrɔ hukumu kɔnɔna na. Bon, ni i taara service so ninnu na comme le CEMAPI ou bien l'AMPRIT a tɛ komi i bɛ taa baara kɛ yen. Voilà, tu t'as baraqué. Il y a information détaillée. Par exemple, il y a plus de milliers de documents. Documents mais la quatrième bakele, nous avons invention quand. Et puis il y a qui a fait une conno. Et puis c'est que tu as qu'on a fait une tagano.
donc au clé en association fene au fene d'abord comme son nom dit AMPRIT, association malienne pour la promotion de la recherche des innovations et innovations technologiques. Donc en d'abord quand on tombe couple sera coupé. Donc maintenant sera en fait faire non en fait ce qui place ni hakilna muni am sika ila dum gonga am sika sera mun du groupe pour que ika bare ika sika ni sera la ambuke parce que il y a fait comme invention numérique ni invention technologique ya la je cadre de non am sika si fait ko de sika chama de beka bara ko kono à l'heure où nous sommes am fa mo ko CDP Carrefour des possibles. Oui, paramètres de recherche qu'on a. Il va se retrouver à docteur Sola. Allez, dossier Carlé. Je prends un exemple. Natara Kulu Carlé Meromina. Donc, il va être d'autres physiciens de notre rôle là. Allez, avec appareil manipuler avec la démonstration de quelqu'un. Mais il va se donner là. Ou bien nous dafa kage baralmai ale bi se kana machine de créer même de docteur ka baran wabulu ko sebe abi se kana machine de créer même sénégalais ka baran wabulu mais pour le cas donc que docteur no go be pili bien là ou bien amego ni là amego faire na pour que nous ko do fu ni ka donner ka suru docteur ka hakilna la ga do fene don fene bi se ka barake kasi ka docteur ka problème ni nabo donc mon beke point ou ni moke amba forma ko CDP Carrefour des possibles là anga recherche ko nanga du jeni chama ne be ire ni kono ube ka baraka labi notamment ya anga mijo la zebi mo be ka produita ka ke fengre mais lu tout ka gele afanye chercheur bi fengre avec comme so mention Turel Babulu, Tigi Babulu, il a des matériaux Babulu. Mais il n'y a pas problème, non, là. Il se rend là. Le but, il faut que les gars, donc, ni problème, et là, donc, moi, si à la trentaine, maintenant, j'ai fait un calcul pour créer quelque chose, pour même si il y a problème, résoudre. Donc, vraiment, au cadre que nous, génésis de psycho, très généralement. Donc, on peut couvrir que nous, Carrefour de possible que nous, au débat, il faut ne pas que nous, par exemple, salon, c'est une organisation qui nous venons Carrefour de possible que nous, nous venons invention, nous venons numérique, nous venons faire débat que nous. Et bien, on te pose la question, évite à atelier, nous voulons participer, et bien, on est là. Bon, on va voir un cas. Il n'a pas ce sentiment. Si finalement nous voyons à Haklina ou la Hake, mais au connaître la Europe pour le nom bi blasradi. Mais fait chama be no bi blasradi nous be famille. Mais Moussa Kakuri wala saka a barenke ou des problèmes. Au fond, nous avons comme je l'ai dit, un petit référent c'est pourquoi le gouvernement toujours que ce gouvernement. Chama kera me halibi chama bino. Qui ont besoin d'être accompagnés. Mais il faut une organisation forte pour aller vers l'administration pour que les gens ni intéressés en là. Kafoko amogo benna en fait pour que engagé kalame il faut que suka do de kaya encore un groupement de kayi barala pour mo ga sika odo de ni usira ama invention chama bino hakilin bisika bo akono donc ambisu ku blastra bisika tasi service numa muka bara bisika nyai ambisuka ulu tike do nyombulo bon ni compétition fera nous soumissionner absolument que financement mun beta tombe bisika bénéficier là mais anti ko garantie ka quand même le fond d'imam parce que wari mala lente ambulo quand même go financer donc en financement état ba dama service gros structure gros ba dama donc ni ani la ni que cadre mingono donc il va se devenir au cadre de kono mais ni on mala c'est ama antara ambisika la unique cadre amano check odela ni hakilna be shifina ka fefe la be se ka wuli katani ka hakilna ni mi be se ka deme o kum konna kuma kun check mam no mi bolo ka fo flel ba oni kan ba o bele jeni ambe
foli de kɛ jamana bɛɛ fɔlɔ an bɛ gɛlɛya min na an bɛ dugawu kɛ ale bi ala ka gɛlɛya in ban ala ka an kisi a basi ma nin baara min filɛ nin baara dɔgɔmani tɛ ka fɔ k'i bɛ sigi ko ka a bɛɛ fɔ en quelques minutes an bɛ kelen de t'a kɔnɔ pour que mɔgɔw ka faamuya sinon on peut faire une journée de débat là on peut pas tout dire donc sifinnaka ninnu u bɛ ka kalan min kɛ donc vraiment baara ko ta cadre la dɔ bɛ ka fɔ intelligence artificielle a bɛ ka na chômage créer alors qu'en réalité a bɛ na ka na a bɛ ka baara de daminɛ sisan donc maintenant ni mɔgɔw ma a bila a minɛn kɔnɔ a bɛ k'i n'a ko intelligence artificielle bɛ ka dɔ bɔ emploi la mais pourtant c'est un moyen pour ka dɔ fara emploi la donc o ye sifinnakaw ka côté fɛn u k'a bila u kunkolo la dɔnniya min b'u la a bɛ se ka jamana nafa mais pour que u ka se ka u ka dɔnniya in bila en valeur u ka se mɔgɔw de ma minnu bɛ se k'u encadrer n'o ye nin service fila ye u ka dɔnniya ninnu an ka se ka u dɛmɛ u ka se ka a don ba la o bɛ an ka tukɔnɔmɔgɔw la yen nɔ minnu bɛ farafin furakɛli la minnu bɛ matériel dilan na donc an ka wele bɛ nin bɛɛ de an ko an ka foli b'u ye mais u kana sɛgɛn u kana ɲinɛ u kana toujours pour que an ka se ka nin kɛ jamana mɔgɔ bɛ nin de la bi pour que an ka bɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ fo an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ nin walawalali ninnu na ni ala sɔnna ma an bɛna dakun ta i ya ko fana la walasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la don n'a nataw la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn an kanubagaw an b'u fo Abu Sanogo yan fo Côte d'Ivoire an b'a fo Lamisa Sisuma an b'a fo yan fo Buguni a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Musa Tarawele GMT ale ni Mohamed Keita régie la Chaka Kulibali Boubacar Traoré an b'a fɛnɛ fo NB k'a kamɛ dɔw ye ni ala ye alamisa yira na ni heure kelen na Serifula Jabaranso kan aw k'an bɛn